وعلى آله وأصحابه أجمعين. An b'a deli ya Rabbi, an karamɔgɔ bɔra ka min fɔ ni Ala ka nafa n'a la, a kɛ kun min Ala ka nɔgɔya. O tɛmɛnen kɔfɛ, fɛn b'an bolo ɲininkali kama, a bɛ ɲini mɔgɔw fɛ, aw bɛ ɲininkali min kɛ, a bɛ kɛ ɲininkali nafama ye min jama min sigilen bɛ yen, a bɛ se ka nafama ye cogo min. Ɲininkali kɛ kun min ye o ye, kana kɛ ɲininkali ɲininkali min nafa ba t'a la, ɲininkali min nafa bɛ wara, o de ka d'an ye. Ala k'an bɛɛ sara. Allahumma salli ala Muhammad. Wale salam. Getiri ni lenga o kama sallagelaru me salle seli kamenge ha esi n kawta yala sala ko. Tayibu, nin ye min ɲininka ko ni salli welelaw bɛ salli wele, n'a y'a sɔrɔ sanji bɛ na, u kan ka hayya ala sala, hayya ala fala, u kan ka fɔ? Ahan, u kan ka fɔ. Hadisa dɔ de nana, hadisa nana ko ciden sallallahu alaihi wasallam, don dɔ la Madina, Abdallah ibn Abbas, u bɛ misiri la tuma min salli welela, dɔ ko sallu fi buyutikum. Tuma min a sera hayya ala sala, hayya ala, a y'a sɔrɔ sufɛla don, dibi b'a la, sanji bɛ kɛ ka na. A ko sallu fi rihalikum, na cogo de la sallu fi buyutikum. Bon, dɔ y'a nankariya. Ibn Abbas ko ayi, a ko ciden tile la, don dɔ la, fi yawmin matirati, su dɔ la sanji nana, ciden ka salli welela delila ka nin kɛ. Donc baasi t'a la ni awa darura bɛ yen, maana su dɔ, dibi b'a la, sanji bɛ duguma, baasi t'a la. Wagati wagatiw dɔ la, salli welela k'a fɔ sallu fi rihalikum ou bien sallu fi buyutikum, n'a y'a sɔrɔ a darura bɛ yen, a darura gɛlɛn bɛ yen, mɔgɔw kana misiri la, a ka gɛlɛn u ma, i bɛ se k'a fɔ sallu fi rihalikum. Mana kɔrɔ de ye nɔgɔya dira u ma, a ye salla ka bon kɔnɔ, nɔgɔya dira u ma, a ye salla ka du kɔnɔ. Wagati wagati a bɛ fɔ, mais a tɛ komi a bɛ kɛ laada ye, salli wele salli wele n'a bɛ jamu kɛ, a ka fɔ. Laada tɛ ko a ka fɔ salli wele jamu jamu a ka fɔ, parce que ciden tile la a fɔra ayiwa ko ayiwa sufɛla de don, dibi b'a la, u y'a to. O de y'a to Buna Basa tile la, tuma min a kɛra, sebaw dɔ y'a nankariya min y'a kɛ, Buna Basa ko ayi, nin delila ka kɛ ciden tile la. N'a y'a sɔrɔ salli wele salli wele jamu jamu a bɛ kɛ de, sebaw bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ la, u b'a nankariya salli wele la kaban. Donc a bɛ se k'a fɔ nana hadisa sahalenw kɔnɔ, n'a darura gɛlɛn bɛ yen, i bɛ se k'a fɔ, mais wagati bɛɛ tɛ. Ah, wa alaikum salam. I nana sɔrɔ min bɛ seli la, a jɔlen don, e nana e kibaru fili, yanni i ka fatiya kalan, yanni ka tila a bɛ i ta kalan de wa i ta tigɛ ka kalan. Teyibu, ka ɲininkali ninnu ka ɲi. Ɲininkali fɔlɔ, an ko fatiya kuma sahali, alimami kɔfɛ mɔgɔw, fatiya ye farida de ye kan. Ni mɔgɔ min nana sali la, e y'a sɔrɔ alimami taara kunbele minɛ la, e b'i ta kɛ cogo di? Fatiya binna ka bɔ nin tigilamɔgɔ kan. O de y'a to ko fatiya wajibira alimami kɔfɛ mɔ illa masbuk, mɔgɔ min y'alimami sɔrɔ uruku la, ciden yɛrɛ ka hadisa kosɔn. Abi Bakirata, don dɔ la a nana, a ye ciden sɔrɔ ani jama ye kunbele minɛ, ale y'a kunbele minɛ ka fɛn kana ka taama kana don safa la. Sali baɲɛ, ciden ko la ta'uddu, a ko i ye uruku min kɛ kɔfɛ ka taama ka don safu la, i kana o ɲɔgɔnna kɛ. Mais ciden ma yamaruya ko a ka arakan sara ko parce que fatiha ma kalan. Donc nin yɔrɔ la, fatiha binna ka bɔ alimami kɔfɛ mɔgɔ kan, parce que fatiha bɛ kalan joli de la. A bɛ kalan joli min na, aw yɛrɛ binna ka bɔ e kan, jan ko fatiha, e b'i kunbele minɛ ka fara alimami kan de. Masubugu, fatiha binna ka bɔ e kan nin yɔrɔ la. Kelen, Abi Bakirata ka hadisa kosɔn. A filanan, i bɛ alimami kɔfɛ, alimami tilala fatiha la, a taara, e b'i ka fatiha kɔnɔna la dɔrɔn, i bɛ camancɛ la, ou i ma se camancɛ la, alimami taara i ka a ka kunbele minɛ, i b'a kɛ cogo di? Dɔnnikɛbaaw ko n'a y'a sɔrɔ alimami dɔ a bɛ wagati kɛ fɔlɔ ka tan san'an ka nin jaabi, Ibn Usaymin ye min fɔ yan tuma min ye nin question posé a ma, a ko san'a ka question in jaabi, a bɛ kuma alimamiw fɛ: alimamiw, a ka saliw dafa, a ka kalan kɛ, fatiha kalan, ka fatiha kalan kɛ ka dafa, pour alimami kɔfɛ mɔgɔ minnu b'aw kɔfɛ, sali min bɛ gunda, ka se k'u ka fatiha kalan. A ko parce que alimamiw dɔ bɛ yen, n'u bɛ sali min bɛ bange, u bɛ fatiha fɔ ka a ɲɛ cogo min, ka kelen kelen ka aya aya kelen kelen fɔ cogo min ka tan sɔrɔ. N'u bɛ gunda yɔrɔ la, u b'a teliya ka tɛmɛ o kan, k'o tɛ sunna ye. Farida la, i bɛ fatiya kalan i kan pɛrɛlen, i bɛ fatiya kalan cogo min ka dafa, ka kelen kelen fɔ. Ayiwa, hali ni gundo yɔrɔ fana la, n'i bɛ gundo yɔrɔ la, fatiya fɔ dɔɔni dɔɔni, fo minnu b'u kɔfɛ ka sɔrɔ k'u ka fatiya kalan, parce que dɔw fana, n'u jɔra min bɛ pɛrɛ, n'u ye fatiya ta, u bɛ se ka min kɛ o la. Mais sali min bɛ gunda, n'u nana gundo yɔrɔ la, e tɛ se hali tilancɛ la, u bɛ taa kunbɛlɛ min, u b'a kalan cogo di? Donc a ko alimamiw ka nin yɔrɔ kɔlɔsi. Sali min bɛ pɛrɛ, i pɛrɛtɔ, i kan bɔtɔ kɛnɛma, i bɛ fatiya kalan cogo min ka ɲɛ dɛ, gundo fana yɔrɔ la, fatiya kalan o cogo de la. Mɔgɔ minnu bɛ kɔfɛ n'a se k'u ka fatiya kalan kelen, an bɛ nin fɔ. Bon, filanan, an bɛna ale ye min ɲininka. Donc ni e ka fatiya, alimami fatiya taara dafara, taara kunbele min na, dɔnnikɛbaaw ko n'i y'a sɔrɔ e bɛ se ka teliya k'i ka fatiya dafa k'a sɔrɔ kunbele minɛ na, i jɔlen ka to i k'i ka fatiya dafa i ka sɔrɔ kunbele minɛ na. Ou bien n'i yɛrɛ y'a dɔn fana i bɛ se k'i ka fatiya dafa hali n'a ale bɔra kunbele minɛ na, i b'i ka kunbele minɛ kɛ k'a sɔrɔ sujuru la, i ka fatiya dafa. N'i y'a dɔn o si tɛ se ka kɛ, donc dɔnnikɛbaaw dɔ y'a yira, alimami y'a kunbele minɛ k'e to yɔrɔ min i ka fatiya kalan na, o y'i wasa, tɔ binna ka bɔ i kan, komi an ko masibugu arakan fɔlɔ ta binna ka bɔ i kan cogo min dɛ, i ma se ka tɔ min dafa, n'i ko i k'a dafa, alimami bɛ wuli kunbele minɛ fana la ka taa sujuru la k'i tɔn, wala i bɛ yɔrɔ min a tigɛ ye, o ye wasa kɛ, tɔ binna ka bɔ i kan, i ka tugu alimami kɔ. Ah, inshallah. Ah, wa alaikum salam wa rahmatullah. Ah, Tayibu, a ko ka bolo kɔrɔta sali la, Abdullahi ibn Umar ka hadisa bɛ yen, a ko ale ye ciden kɔlɔsi ka dabɔ a kama de dɛ, ka ciden kɔlɔsi. Bolo bɛ kɔrɔta sali la yɔrɔ naani de: takbiratul ihram, kabaru fɔlɔ. Mais o bolo kɔrɔta, a ka ɲininkali nafa ka bon kosɛbɛ, parce que alimami caman yɛrɛ de bɛ yen, ciden ka sunnaw ni sali cogow ma ko t'a la, dɔw b'u bolo fila kɛ tan, k'a kɛ tan la. Bolo fila kɔrɔta, ciden y'a bɛɛ fɔ dɛ. A ko i b'i bolo fila kɔrɔta k'a bila kama hakɛ la, ou bien tilo fila ka hakɛ, ni riwaya fila de nana. N'i tɛ ɲa, n'i b'i ka bolo kɔrɔta kɔrɔta, i k'a bila i kama fila hakɛ la, ou bien tilo fila hakɛ. Mais ni mɔgɔ min b'a kɛ ten dɛ, ou bien k'a kɛ ten o, Ibn ka jaabu la, a ko e ni tulonkɛla yɛrɛ de ka surun, a ko e ni tulonkɛla yɛrɛ de ka surun. Donc a ta i ka bila hakɛ la, ciden ko i ka bila hakɛ min na, kelen. Donc kabari fɔlɔ, i b'i bolo kura kɔrɔta k'a bila kama hakɛ la. N'i ye kabaru fɔlɔ kɛ, i kalanna, kalan banna pewu, n'i bɛ taa i ka kunbele fila min na, i bɛ Alahu akibaru kɛ ka bolo fila kɔrɔta k'a bila kama hakɛ la, ou bien tilo fila hakɛ. N'i ye kunbele minɛ, kunbele minɛ dafara i bolo, n'i bɛ wuli, i b'i bolo fila kɔrɔta k'a bila kama hakɛ la, ou bien tile fila kɛ. Nin tɛ yɔrɔ saba ye wa? Sali min ye tahiya fila ye, n'i ye tahiya fɔlɔ kɛ, tahiya fɔlɔ, n'i wulila, i b'i bolo fila kɔrɔta k'a bila kama hakɛ la, ou bien tile hakɛ. Abdullahi ibn Umar ko ale ye ciden, a dabɔ a kama ka kɔlɔsi, a ko to ciden sali la, a b'a bolo kɔrɔ fila, bolo fila kɔrɔta nin yɔrɔ naani de la. Mais a ko tuma min ciden bɛ taa sujuru la, tun t'a kɛ dɛ. N'i bɛ taa sujuru la, a tɛ kɛ. Dɔw fana, a ka taa b'i bolo, a ka taa bɛ dɔw bolo, sali bɛɛ la, u jigitɔ, wulitɔ, u b'u bolo fila kɔrɔta. Hadisa dɔ de ye minɛ ko maa mina safa ko hadisa dɔ nana ko kana yukabbiru fi kulli khafdin wa rafi, ko ciden tun bɛ kabaru kɛ, a jigitɔ jigita bɛ kabaru kɛ, a wulitɔ wulita bɛ kabaru kɛ. Nin ye dɔw minɛ, olu ɲana, a jigitɔ jigita b'a bolo fila kɔrɔta, wulitɔ wulita b'a bolo fila kɔrɔta. Kuma laɲini to de, a bɛ kabaru fɔ a da de la. A jigitɔ jigitɔ, a bɛ kabaru fɔ a da la, a wulitɔ wulita, a bɛ kabaru fɔ a da la, ani a b'a a bolo fila kɔrɔta, o tɛ kelen ye dɛ. Kuma sahale, hadisa sabatira min ka bolo kɔrɔta la yɔrɔ naani, Albani b'a nata ka hadisa kɔnɔ, sifatu salati nabi, ko kana ahyana, ko wagatiw dɔ la, ko ciden n'a bɛ taa sujuru la, a b'a bolo kura fila, bolo fila kɔrɔta. Mais ale yɛrɛ ko ahyana, ko nin tɛ wagati bɛɛ dɛ, nin ye wagati wagatinin nadiri. Mais dɔw fana y'o hadisa kɛ saju ye, u ko hadisa ye saju de, ko hadisa ni hadisa sahalen tɔ bɔra ɲɔgɔn kɔrɔ, dɔw ma baara kɛ n'a ye. Donc min sahalen don, yɔrɔ naani, bolo fila bɛ kɔrɔta o de la. A ka ɲininkali filanan, sigicogo sali la, sigicogo sali la, sali sali Ni tahiya fila de don, sigicogo fila de b'a la. Atawarruk wal iftiras, tawarruku wal iftiras. Sali sali ni tahiya fila b'a la, sigicogo fila de b'a la. Sigicogo fɔlɔ, o b'a fɔ o de ma al-iftiras. Al-iftiras ye mun ye? Tahiya fɔlɔ min ye numansen, numansen o don i kɔrɔ, i ka sigi a kan. Kinin sen bolo, a sen bolo, u k'olu turu duguma. I sigilen bɛ nin kan, numansen a sen fara, i b'i sigi a kan. Ka kinin sen ka bolonkɔni turu k'u ɲɛsin kɔrɔ ma. Nin bɛɛ ka kɔlɔsi sali dɛ, mais nin défaut bɛ alimami caman yɛrɛ de la, janko mɔgɔw tɔ. Nin de ye al-iftiras, ka ki ewa numansen fɛnsɛ, a sen fara ka sigi a kan, ka kinin sen jɔ, a sen bolonkɔni k'u turu duguma. Nin ye tahiya fɔlɔ sigicogo ye. Tahiya fɔlɔ na sigicogo, u b'a fɔ a tawarruk, o ye de ka i numansen k'a bɔ i yɛrɛ kɔrɔ pewu, min ye woroba ye, ka sigi a kan. Ka numansen bɔ i yɛrɛ kɔrɔ pewu k'i sigi woroba kan. Min ye kinin sen, a senkɔni ninnu k'u turu duguma k'u ɲɛsin kɔrɔ ma. Tawarruku ye nin de ye. Ayiwa, nin sigicogo de ye sunna ye. Mais sali min ye tahiya kelen ye, iftirasu dɔrɔn de bɛ k'a la. Maana tahiya fɔlɔ sigili, sali sali arakan fila ye, fajiri min ye juma ye, sigicogo yɛlɛma t'o la dɛ. Tahiya fɔlɔ sigicogo de bɛ kɛ o la, sigicogo yɛlɛmali t'o la. Mais sali sali ye tahiya fila ye, sigicogo yɛlɛma. Sigicogo fɔlɔ, i bɛ sigi awa numan sen kan, ka kini sen sen turu k'u turu duguma. Sigicogo filanan, n'i bɛ tahiya la, i sigi woroba kan, i ka awa numan sen bɔ i yɛrɛ kɔrɔ, i ka kini sen a sen bolon kɔrɔ, i k'u turu duguma. Inshallah, a ka ɲininkali jaabi tɛ nin ye. Allahumma salli ala Muhammad, inshallah.